An ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka bɛn an ka Ala dɔn wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka an bɛn ka Ala dɔn su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka an bɛn ka Ala dɔn ko su ni tile ɲɔgɔn juguyaba n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na an ka bɛn silamɛw yo a ye to an ka an bɛn ka Ala dɔn su ni tile an bɛ Ala wele n'an ma bɛn Ala t'an jaabi wa an ka bɛn an ka diinɛ ɲɛma o n'an ma a bɛn t'an jaabi wa n'an ma bɛn Mali cɛ n'a muso n'an ma a bɛn t'an jaabi wa su ni tile an bi Ala wele n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na. an ka bɛn silamɛw yo a الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين فشرح به الصدور وأنار به الأقول وفتح به أعينا أميا وآذانا سما وقلوبا غلفا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته an bɛ masa taala tanu kokura ka barikada ka waleɲuman dɔn masa min ni tanuni ka kan sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na kisi ani nɛɛma an b'o caman ɲini k'o k'an ka kiraba kan n'o ye muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam a n'a ka sodenw a n'a ka sɔhabaw ani maa maa tugur'u kɔ ni ɲumanya sira ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma n bɛ ala deli ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye o tɛmɛnen kɔfɛ n badenw an bɛ segin ka masa taala tanu masa min hinɛna na ka an segin an ka darisu o kɛnɛ kɔnɔ n'o ye fiku darisu ye kitabu min b'an bolo kɔrɔ o de ye matnul akhdari ye hali sisan an bɛ saniya o bondaw de kɔnɔ ni ala sɔnna sigida naaninan ale bɛna kuma fɛn min kan o de ye seliji yɛrɛ a farida ye joli ye an bɛ ala sɔnna wa taala deli fitinin min na fɔ a faamuya ɲuman a n'a baara ɲuman ala k'a nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ kitabutigi y'i kanto ne ye abdurahman al akhdari ye ala ka hinɛ a la a ko faslun a ko nin ye farafasiya ye fara'idul wudu'i sab'un a ko seliji farida k'o ye 7 ye seliji farida k'o ye 7 ye ka d'a kan alikuran kuranɛ ye 4 fɔ dɔnnaw ye 3 fara a kan ni ala sɔnna 7 ye i bɛna o bɛɛ lajɛlen mɛn a ko faslun nin ye farafasiya ye fara'idul wudu'i ko seliji farida sab'un k'o ye 7 ye debi ni an ma taa yɔrɔ jan kitabu in na i hakili to nin na n'a fɔra fɛn fɛn ye farida ye n'a fɔra fɛn fɛn ye farida ye bimaana alwajibu inda almalikiya malikiya kɔnɔna la n'a fɔra ko nin ye farida ye dɔrɔn o kɔrɔ nin ye wajibi de tuma dɔ la fɔcogo dɔ la i bɛna mɛn ko rukunun walima al arkan ni ye arkanu mɛn n'o ye nɔngɔw ye o fana ye wajibi kelen ye nin fana o kɔrɔ ye jumɛn ye a kɛli ye maa ka wajibi ye wa a toli i bɛ jurumu sɔrɔ a la o de la o de ye farida taarifu ye istilahiyan a ko fara'idul wudu'i a ko seliji farida sab'un k'o ye 7 de ye o fɔlɔfɔlɔ anniyatu ŋaniya o sirili n'i bɛna baara o baara kɛ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko innama al a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa o hadisa in kama dɔnnaw u ye bɛ silamɛya baara fɛn fɛn kɛ o ko i ka ŋaniya ta seliji fɔlɔfɔlɔ a farida fɔlɔfɔlɔ anniya wahiya alqasdu wa mahalluha alqalb Ŋaniya kɔrɔ de kɛrɛnkɛrɛnlen kɛli. N bɛna seliji ta kɛrɛnkɛrɛn, n bɛna seliji ta ka ŋaniya siri. Hali ni maa min nana i ye tasale ta sisan, i ye seliji tali bɛɛ kɛ, mɛ n'i ma seliji ta ŋaniya siri, a tɛ jate seliji ye. Wa ŋaniya fana ale bɛ dusukun de la. Ŋaniya pilasi ye dusukun de ye. Nka n'i bɛna seliji ta k'a fɔ i bɛna ŋaniya bange, sariya ma o ɲini i fɛ. O la seliji farida fɔlɔfɔlɔ aniyatu, o de ye ŋaniya sirili ye. A filanan, wa ghaslul wajhi, ani ɲɛda koli. Ko ani ɲɛda koli. Wa hadduhu, ɔ ɲɛda dan yɔrɔ jumɛn ye? Min manabiti sha'ri asli ila asfali dhaqni tulan. N'a fɔra ka ɲɛda ko k'a daminɛ min manabiti sha'r adatan, si bɛ falen yɔrɔ min na, k'a daminɛ yen ka na bila fo bɔnbɔn dugumala la yan yɔrɔ in na, o bɛɛ lajɛlen ye tɔgɔ ye ko ɲɛda janya. Ɔhɔn, a panpara ye jumɛn ye? K'a daminɛ tulofara fila in na yan, tulofara fila in ni ɲɔgɔn cɛ, nin bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ ye k'a fɔ ɲɛda. N'i bɛ seli ta, i b'i jija nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka ko, i n'a fɔ n bɛ k'a tirin tarase cogo min na, nin bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ ye k'a fɔ ɲɛda o koli. Seliji farida filanan, o de ye ghaslul wajihi, ɲɛda koli. A sabanan, ghaslul yadayni ila almirfaqain, ko tɛgɛ fila koli k'a da nɔngɔnkuru la. Ɔhɔn, n'a fɔra tɛgɛ fana, min awwali asabi il yadayn ila almirfaqain, o ye k'a daminɛ tɛgɛ denkɔniw na ka n'a bila nɔngɔn na. An ka hakili to nin yɔrɔ la kuma caman. Mɔgɔ caman bɛ fili seliji ta la, ka d'a kan n'ale ye tɛgɛ ko tumana min na, n'a bɛna tɛgɛ ko, ale bɛ sina k'a daminɛ kuru in yɔrɔ la k'a ko ka taa. A tɛ kɛ o cogo la. N'i bɛn'i tɛgɛ ko, i b'a daminɛ usubugu ninnu yɛrɛ la, tɛgɛ denkɔniw, k'olu bɛɛ lajɛlen ko ka sɔrɔ ka n'a bila fɔ nɔngɔn na. O de tɔgɔ ye k'a fɔ tɛgɛ. Min awwali asabi il yadayn ila al mirfaqain, k'a daminɛ tɛgɛ nunguw na fo ka taa bila nɔngɔnkuru la. O de ye seliji farida sabanan, ghaslul yadayni, ko k'i bolo fila ko ilal mirfaqaini, ka taa bila nɔngɔnkuru la. Seliji farida naaninan, wa mashu ra'si, k'o de ka i kunkolo ka o jɔsi. N'a fɔra kunkolo fana bɛ jɔsi, o ye k'a daminɛ min manabiti sha'r, si falen yɔrɔ la, ka sɔrɔ k'a kɛ tan ka kunkolo jɔsi ka taa kɔfɛ, o ye diyagoya ye. Ka kunkolo jɔsi ka taa kɔfɛ, o ye farida ye. Ni Ala sɔnna, n'an sera sunaw ma, a lasigili i bɛn'o faamuya. Ka d'a kan ni maa min ye farida dɔn, suna t'i kamana gan tuma dɔ la. A ko wa mashu ra'si, ko ka kunkolo jɔsi, o kɔrɔ ka kunkolo bɛɛ lajɛlen jɔsi. A duurunan, wa ghaslu rijlayni ila al-ka'bayn, ko ka sen fila ko k'a bila alikabakuru la. Ka sen fila ko k'a bila alikabakuru la. Ɔhɔn, nin ye fɛn ye n ye min f'i ɲɛna, k'a daminɛ tɛgɛ ko, ɲɛda koli ni tɛgɛ koli la, ani kunkolo jɔsili ka na se sen fila koli ma. Kuranɛ aya nana ni olu de ye. Nka sariw kɔnɔna la, ni aya in daminɛ yɛrɛ la ye, dɔnnaw ko ko ŋaniya yɛrɛ fɔra aya in daminɛ la. Ka d'a kan masa taala ko suratul maida aya wɔɔrɔnan na, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. ألكو يا أيها الذين آمنوا، إي أمامنكو أو لمن يرى، إذا قمتم، إذا نيرنا دonna ko koni ayaw layni, idha kumtum kuna wulla ila salati kata selima, kɔrɔ ye jumɛn ye? N'a y'a layini k'a fɔ k'aw bɛna seli, faghsilu wujuhakum, k'a k'aw ɲɛdaw ko, wa aydiyakum, ani aw bolow, ila almarafiqi, k'a bila nɔngɔnkuru la, wamsahu biru'usikum, k'a k'aw kunkolow jɔsi, wa arjulakum ila alka'bayn, k'a k'aw senw ko k'a bila alikabakuru la. Sen kuru min bɛ duguma, o de ye alikabakuru ye. O la seliji dalilu, o de ye aya filɛ nin ye. Seliji farida wɔɔrɔnan, a ko wa daliku, ani k'a tereke. An ka hakili to nin na dɛ. Daliku kɔrɔ de k'a tereke. Huwa imrarul yadi ala al-udwi mablulatan bilma'i, o de ye ka tɛgɛ kɛ ka sen ninnu, seli senfo ninnu, seli kan ka ta yɔrɔ min na, k'a tereke tereke ka ji k'a la, ji k'a fan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. I bɛ dɔw ka seli ta ye, u bɛ sina k'u farikolo maga maga ten, i b'a sɔrɔ terekeli t'a la. Dɔnni ko fɔ n'a kɛra tuma dɔ la maa dɔ bɔra ɲɛgɛn na sa, i bɔra koli la, i farikolo lafiyalen don, bi a ka maga. Ɔ tuma dɔ la hali i mago tɛ terekeli ba la. Nka seliji farida wɔɔrɔnan, o de ye a daliku k'a teriya, k'a tereke, a daliku k'a tereke. Seliji farida wolonfilanan a n'a laban, a ko walfawuru, o de ye k'a teliya. Kitabu dɔ kɔnɔ, wa huwa almuwalat, ko k'a tugu tugu ɲɔgɔn na. Fawuru ye teliyali ye, muwalatu ye k'a tugu tugu ɲɔgɔn na ye. O de la nin ye seliji farida wolonfila fɔlen ɲɛna, i jija i k'i hakili to a la. Ka d'a kan tuma bɛɛ, a karamɔgɔ an ma kalan, a tɛ seliji farida fɔ an ɲɛna, a n'a sunna, a karamɔgɔ yɛrɛ ma kalan dɛ, an y'an jija fɔ an k'a ɲɛ dɔɔni. O la a ko faslun, bɛ segin a kan i k'a faamuya ko nin ye farafasiya ye. Faraidul wudu'i, ko seliji farida sab'un, ko wolonfila de don, i hakili to a la. A fɔ kelen, a fɔlɔfɔlɔ an-niyatu, ŋaniya sirili. A filanan ghaslul wajhi, k'i ɲɛda ko, n y'o sarihi ye sisan. A sabanan ghaslul yadayni, k'i tɛgɛ fila fila ko, ilal mirfaqayn, ka taa bila tɛgɛkuru la, nɔngɔnkuru la. A naaninan wa mashu ra'si, k'i kunkolo jɔsi. A duurunan wa ghaslu rijlayni ilal ka'bayn, k'i sen fila ko fɔ k'a tereke k'a jɛ ka na bila senkurunin na. Wa daliku, i k'a tereke. A wolonfilanan walfawuru, ani i k'a teliya. O la n badenw k'i ma, n tɛna sarihu in janya i kan. Nin ye seliji farida wolonfila ye, i jija i k'o dɔn, i k'o faamuya. O la sigida fana a naaninan, an b'an kuntaala surunya nin yɔrɔ in na ka seliji sunna ka o bila ka sigida duurunan ma kɔnɔ. O kɔfɛ, ka d'a kan n'e ma farida ni sunna dɔn, an bɛna sigi minnu kɛ nin kɔfɛ, a dɔnni bɛ sɔn ka gɛlɛya i ma dɛ. Ka d'a kan n'i ye farida dɔn ka seliji sunna dɔn, min bɛna fɔ i kɔfɛ, ka d'a kan faratiba dɔ de bɛ ɲɛfɛ. Lagdaritigi ko a ko waman nasiya fardon min a'dha'ihi fa in tadhakkarahu bilqurbi fa'alahu wama ba'dahu wa in tala fa'alahu wahdahu wa a'ada ma salla qablahu. Subhanallah. Pour que ka se k'a faamuya, hali ni maa min ɲinɛna i tɛgɛ fan dɔ kɔ, tɛgɛ bɛɛ kun kan ka ko, mɛ tɛgɛ kɛnɛjɛ dɔ bɛ farida yɔrɔ dɔ, i ɲinɛna a kɔ, o kama maa bɛ segin a ka seli bɛɛ kan. Est ce que maa kan ka kulonkɛ o ko ninnu na? O la nin kun ye seliji faridaw ye ka o ɲɛf'i ɲɛna wagati kuntaala suruman kɔnɔna la. An bɛ an kuntaala surunya nin yɔrɔ in na wagati seli kosɔn, ka Ala deli Ala k'an bɛn sawaba ma. An b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aw k'an bɛn sigida wɛrɛ ni masa taala sɔnna a ma. An ka bɛn silamɛw yo, a ye to an ka bɛn, an ka Ala dɔn. Wa su ni tile an bi Ala wele, n'an ma bɛn Ala t'an jaabi. An ka bɛn silamɛw yo, a ye to an ka bɛn, an ka Ala dɔn. Su ni tile an bɛ Ala wele, n'an ma bɛn Ala t'an jaabi. Wa an ka bɛn silamɛw yo, a ye to an ka bɛn, an ka Ala dɔn. Ko su ni tile ɲɔgɔn juguya ba, n'an ma bɛn Ala tɛ hinɛ an na. An ka bɛn silamɛw yo, a ye to an ka bɛn.